Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ah, cogo di? Kalimi. An ce. Awa. Amba. Basi. Basi. Amba. Ko bamananw ko ko fɛn min senna teliya ko kan k'i dala teliya. Den ɲuman y'i fɛ yan. Ko i y'a faamuya bɔ a la n denkɛ ko k'o ka diyara ye. Ɔ n bɛna ɲɛɲini i fɛ n'a sɔrɔ a ko b'i bolo. Alimami, komi e yɛrɛ ka kuma fɔli don sa, o ti baasi ye o. Awɔ, e ni ne an bɛ ɲɔgɔn kan, bila ko tɛ. Dansira. Dansira. Yan de don. Boyan, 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 boyan. N ko i bɛ kɛ den kala laban ye. Awɔ, ya. Amba. Awɔ, awɔ. Fɛn. Fɛn wele ka na. Tanti wele ka na tanti. Sinon wa? K'a kana ji di mɔgɔw ma. Sinon i denmuso a lamaralen don dɛ. Walahi a lamaralen don. Ah, banna A sa. maralen yɛrɛ yɛrɛ de don. I b'a maa fɔ cogo di? Awɔ, a banna tabarikala. Alimami kɔni. Awɔ. A b'a ni tile. Jiya. A ma se ji ma. An ka ye ka ji la, an ka ye ka ji la. A ma se ji ma. A ma se. Awɔ, awɔ. Ne yɛrɛ tɛ nin Fɛn. Alimami. Ah, i denmuso a f'a ka gɛrɛ sa kɛ. Fɛn. Tanti gɛrɛ. Ayi ko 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 nin tɛ nin tɛ nin nin de don nin de don ba. Ni de ko don. N tɛ denmuso ye wa? Alimami. O tuma ɲɛnama tiɲɛ ta don wa? Ɲɛnama jumɛn tiɲɛ ta? Ayi, o tuma i bɛ fɛ ka ɲɛnama tiɲɛ ta kɛ. N ka kɛrɛnkɛrɛnnin. E ni e cɛkɔrɔba e cɛkɔrɔba e cɛkɔrɔba nin ye bɛrɛma ta ye. Nin t'a couple nin t'a couple. Nin ye den ta den bɛrɛma ta. Laji la n ka selila ka taa la alimami. Alimami n ka selila ka taa la. Ayi ayi ayi. A bɛ ɲɛnabɔ. An ka taa so kɔnɔ. An ka taa so kɔnɔ. I terikɛ ya hɔrɔn I b'a dɔn ti se ne ni nin fitinin ne ni nin fitinin i b'a dɔn ne kun tɛ alimami ye mais ale fa alimami bonda de tun b'olu ka da la i b'a fɔ wa ne ye n ka kalan bɛɛ kɛ ninnu fɛ yen. Mɔgɔ sɛbɛba de don ba. A b'a di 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 o woro bɛna tile fila na bɛɛ. Alimami ne ko alimami.